Radio Royal FM Sow kan wow awni soma lege kanya siki sanya fla utana gushira enfin wati kele kan wow freni la majekulu kamontu bala ka demba la biso madaina wati kele fana ubanga so madaina kuna funi wala se wati okofo awe bakuruba kuna fanula be awla dona ka fo jekulu do olu betamala kleflaina malila namba kumako o fami no e conseil panafricain colonel Assimi Goïta Ayub Simla kunu o solla kata docteur Sugar Kokala Maiga fe wala sa katu hakilna wira bajangara kaw wolu ye lettre bo ko jana wolu tunya jira kafoko o bena bara blake bajangara wa ku ye mi foko ya bo amakadaka ko mali nyema we mi foko yake o chogola degulu do sigira senga krengale ni yala mi be nyesi Umar Marko alega la halawuma ko o ba la je ka fanyo ganke ko ka Umar Marko ka bo ni kasola chugomana jigiba Keita alebe anyemayala Norbert Zongo abonani anina samwa ani sabaw dafara jekulu munu ni wolu sigilembe ka akako songorma dondo we la gereke kunu kaira kafo ko fuka François Compaoré Blaise Compaoré doge ko ka wele kananaye nunu kafara kibara to kanga somadana dunkwar fle dunkwar me ni Karim Sebele bina la se awma ulambe do dungala ka bikle heredi awni nema mali kibara wala amala dona kafo conseil panafricain we gekulu a jegulu mina sigele me farafina gun kambi chogoroba gere do bala mansake u bala mansamso bala misal la munu delegation formée kana malla kunungo ko obetali ke Togo ka do bala Benin ka do bala Nigeria ka do bala olu pale nyonga unana kana folike malila kana ye gela mi be malila ko nana kana hakilna dikala ka klaka hakilna nyini mali nyama ufe o hakilna nyini kerengere ni yala mami ni okumen ni nyama yala kunu mami nanu bora colonel Assimi Goïta fi ni kana docteur Sugar Kokala Maiga fe Theodore Etofil ale ye ngal dama make docteur Sugar Kokala Maiga la ngali folo ku nana kana alame yali frante fanga min be tabolo min bala ko be dabe kalafliko kumala ko yali mali jamana nyama se ka fenfo kalafliko la min se ka talla kali wala sa wolu se ka kwe barake minan baye dona na tawla ka yala ko lase mawmawa o ngali bakruba kelen o Theodore Tefil ale okuna fondi docteur Sugar Kokala Maiga ya ayira la kafo ko mashima ban kalafil labeni ko kumama beba donc kafo ko imbela gele meta kunche femina we kalafili de ko nga ko mali gouvernement ye mi fo no fora sedo ina we kafo la gere ba mi kumeka labeno o kera klefla na no assise nationale o bara o bela gele kunche len kofe ko akacha la pe mali gouvernement kurami bebi na nyama kalfalme colonel Assimi Goïta la ko o bena sebe fora do bo jambe kalo klebi saba ani kili yani oche ko o papier ko fole no bora akacha la fe femi no yi kalafili ganga ke fempe ganga ke gouvernement kurami fe kata se kalafili mako abela gele bena boloda maire kalafili saw député kalafili président kalafili ko nala sonama abela gele mbeke ka boloda ka bo ka disida o jamana nyama uma wala sa olu yele se gakri jaba kan tugumina we kile o mimbe ka to ko akobe sena ko chaman kera mal jamana kono seda o jamana kono maw teka mi gatimne misal la ko yurugu nyon yalendo tugumina malila ko akingelembe sababu ye kamali rejo digi dinga kono wala sa ka bo dinga kono o yurugu no makele ko chaman boala ko ni fenfen damne san avec écolangolin
a sabana ye min ye fɛn min n'o ye lakanabaliya bibi in na ko n'i ye Mali yɛrɛ dugukolo ta 100 sarada la 70 ka taa 80 na o ti Mali yɛrɛ ka bolo kan tan bi yani n'a kalafiliko kuma fɔ ni lakana tɛ yɔrɔ min yali o kalafiliko kuma bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na o siratigɛ la ko a ye min fɔ o conseil panafricain ɲɛna o y'a ye k'a fɔ ko ka kɔmasegin kɛ ka taa fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaa ye ko Mali ni hakilina wɛrɛ place tɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnen yala colonel Assimi Goïta a n'a ka maaw k'a fɔ hakilina fila b'u la a ye hakilina fila kɔni t'u la min b'o fɛ dɔrɔn o y'a ye k'a fɔ ka Mali bɔ gɛlɛyaba in kɔnɔ o bɛ se ka kɛ fɛrɛ la kɔni ko Mali gouvernement sigilen bɛ ni o hakilina de ye nka fɔ de ko fɛn de bɛ n'o ɲɛkɔrɔ cɛma cɛ ko ne ye fɛn ye Malidenw sɔrɔ man di min ma bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ kalifalen bɛ maa min na bi n'o bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta la k'a fɔ a bɛ sɔn o ma ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Goodluck Jonathan ale kan ka don Mali la bi ka sanga CEDEAO ye ɲɔgɔn ye min kɛ o dongo o ɲɔgɔn ye kunnafonidi min tun bɛ yen ni bɛɛ kun sigilen bɛ k'a kɔnɔ a yɛlɛla k'a fɔ Goodluck Jonathan ale ni CEDEAO yɛrɛ ka commission ɲɛmaaba Maladona k'a fɔ ko olu kan ka don Mali la yan bi walasa kana hakilinandi kɛ kana Mali jamana ɲɛmaaw u kunnafoni walima bɛnkan kura min bɛ se ka ta u ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o fɛɛrɛ boloda walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ko la cogo min na jɛkulu dɔ sigila sen kan collectif pour soutenir la démocratie misali la bɛɛ fanga min na kuma fɔra ni a kɛlɛ daminɛna kabini 1991 o jɛkulu de wulila ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka kɛ tɔnkulu ye bibi in na a tɔnkuluya a ɲɛmaya kalifalen bɛ maa min na o bɛ tali kɛ Digiba Keita la Digiba Keita ale yɛrɛ ye parena maa ye ale ye laseli kɛ bi ko o farala ɲɔgɔn kan kama wa k'a kɛra jɛkulu ye jɛkulu min n'u kɛlen bɛ ka baara minnu boloda o tɔ ɲɔgɔn cɛ Umaru Mariko ko o bɛna wulikajɔ fɔlɔ de bila sen kan walasa Umaru Mariko a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na ko a kɔni gɛlɛyara fɛn min n'o ye Digiba Keita yɛrɛ ye min fɔ ka d'a kan ko kumakan min fɔra tan ni a yɛrɛla k'a fɔ Umaru Mariko a ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga dajuguya ɲini ko nin sɔrɔla cogo cogo ale kɔni t'a dɔn ko nka a bɛ cogo min na a bɛna fɛɛrɛ min kɛ u ka baara fɔlɔ n'o kɛlen bɛ ka min boloda o y'a ye k'a fɔ ko bɛna fara ɲɔgɔn kan kɛ walasa cogo bɛɛ lajɛlen na Umaru Mariko ka bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna na min ka fisa ko o ye o de ye Bajangarakaw fɛ yen Bajangarakaw tun ye sɛbɛn bɔ kuma dɔ la fagaliba min kɛra olu la Songo o fagali kɔfɛ olu kun nana ye k'a fɔ u ye baara bila dugu kɔnɔ baara kana kɛ baarada kana dayɛlɛ walasa u ka nisɔngoya ye min ye k'o yira jamana kɔnɔ maaw la o kɛlen na ni kolonisa ale n'a ka délégation taara Bajangaraw ka kuma Sadio Kamara ye layiru di o don k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ gɛlɛya min ye Bajangara sɔrɔ ko mɔgɔ kɔni tɛ aladala filanan na ko mɛ k'a bɛ gɛlɛya o ye o kuma minnu fɔ k'a yira Bajangarakaw la k'a fɔ ko olu nana ka na hakilinaw jira hali n'a sɔrɔ Bajangarakaw y'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ nin ko la a mɛnna san o san walima waati o waati ni fagaliba kɛra tan ko gouvernement bɛ maa dɔw lawuli ka taa yafamadeli kɛ o yafamadeli ni kunnamadiya kɛ o tile fila bɛ k'o bɛɛ juguya n'a tɔ ye siɲɛ nata ma kɛ ten ka d'a kan colonel Sadio Kamara tuma min na ni a y'a jira k'a bɛna lakana kɛ Bajangara o dugujɛ bɛɛ fara karila ba la ka d'a kan kɛlɛ da donna Bajangara n'a lamini bɛɛ lajɛlen na kabiri o don an ye a lase aw ma yan k'a fɔ maa caman tun minɛna sen fɛ maramafɛn caman min nana Bajangara o de nana laban min na ni Bajangarakaw yɛrɛ sabatira kan k'a fɔ ko layiru min dira Mali gouvernement fɛ a bɔra sira fɛ o de la o ye sɛbɛn kurakuraya tun ka yɛlɛma don sɛbɛnw la k'a yira k'a fɔ ko o tun ye baarabila ko min fɔ tiɲɛ na ko gouvernement y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko Ala ta ye ni kɔni ye nka labɛn min bɛ yen bi Bajangara ko a kɔni kan ka maa nimisi wasa kosɛbɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ Bajangarakaw u y'o sɛbɛn bɔ ka sɛbɛn fila bɔ k'a bila ni k'a di dɔ taara jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka page kan walasa a bɛ se k'a lamɛn cogo min na Emmanuel Macron ka nali a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ Florence Parly ale min n'ale minisiri ye Faransi min ka baara ɲɛsinnen bɛ Faransiw ka lahalaw ma Faransi jamana kan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale ye laseli kɛ kunnasini ka dugujɛ kunungo la ko n'i y'a ye Emmanuel Macron a ma na Mali la ko kama sɔn min fɛ Emmanuel Macron ale ni colonel Assimi Goïta k'u ma bɛn fɔ la point kelen kan o point ko o ye Wagner ko ye wa ani kalafili ko kuma ko kalafili ale Florence Parly bɛ min fɔ ni o bɔra jamana ɲɛmaa da
walma ni Francis sigilen b'o kan ko Assimi Goïta n'a ka maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka kalafili kɛ février kalo 27 ko cogo bɛɛ lajɛlen na a ye min fara kan n'o o kɔni ye kuma kɔrɔ ye o y'a ye k'a fɔ ko o kɔni tun ko de k'u bɛna bɔ Mali la ko Faransi ti bɔ Mali la tun ko in kɔni nana gɛlɛya kosɛbɛ Faransi bolo o de la kɛrɛfɛ kunnafoni ye min jira min yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka Faransi kɔni sɛbɛkɔrɔlafili bi o y'a ye k'a fɔ kunnafoni min n'o tun bɛ sɔn Mali yɛrɛ armée fɛ ko kunnafoni tunna pewu Faransi la n'olu tunna hali balawu min kɛlen filɛ Baɲangara nin bɛ ka kɛ Faransi bɛ ka kunnafoni de mɛn n'a y'a sɔrɔ kumabu ni min cɛ Baɲangara mara la o bɛ ka kunnafoni de di walima n'u hakili la k'a fɔ bɛ maa sɔrɔ bi ka kumaɲɔgɔnya kɔni ye Baɲangara mara la k'o si tɛ ka sɔrɔ tun o de kɛlen bɛ kosɛbɛ bi ka kɛlɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya walima kɛlen bɛ sababu ye ka Faransi jamana ɲɛmaaw kɔni kamana gan kosɛbɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Florence Parly ale kɔni ye kunnafoni di ka tila kunnafoni tunna kunungo wulafɛ da yanfan présidence kan k'a yira k'a fɔ ko téléphone n'o Orange Mali fɛn fɛn bɛ Mali gouvernement membre bolo ko Faransi kɛlen bɛ k'a bɛɛ bila lamɛnni bolo kan ka d'a kan n'a y'a sɔrɔ kɛlɛda la o kunnafoni tɛ ka sɔrɔ ko a mana kɛ cogo o cogo gouvernement tigilama minnu bɛ yen olu kɔni bɛ Orange Mali kan o Orange Mali kan na ko o kunnafoni de tunna kunun k'a yira fɛn min n'o ye colonel Assimi Goïta n'a ka maaw la k'u k'u yɛrɛ kɔlɔsi kunnafoni ko la n'a sɔrɔ bɛ Orange Mali kan ko n'o tɛ ko Faransi kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ komi tunnen b'o la k'o sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲini an bɛ waati min na komi sisan Norbert Zongo ale min ni ale bɔnɛna nin na san 23 o dafara bi siga kelen bɛ maa min ma k'o ye Norbert Zongo fa o ye François Compaoré ye François Compaoré ale Blaise Compaoré dɔgɔnin ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka sanga François Compaoré ale ka chauffeur-kɛ de bɔnɛna nin na o fagali min kɛra Norbert Zongo de ko f'ale k'i tigɛ da kisɛ kan a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye kilo 100 bɔɲɔngo o ni Wagadugu ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn min Norbert Zongo a su taara ye kungo kɔnɔ o y'a sɔrɔ a ka mobili sa a n'a tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen jeninnen don ka o kɛ mobili kɔnɔ Norbert Zongo kɛ b'o ɲɛɲini na kabiri o dongo kunungo sa a lakana a ka lafasaba minnu bɛ yen n'o y'a ka tɔnden maaw ye olu ye wulikajɔ kɛ kabiri o don nka kunun ko bi ka fisa ka d'a kan k'o ye tɛgɛda ko caman tigɛ kan wa a tɔ ye min ye o y'a ye k'a fɔ cogo min na ni François Compaoré ale bɛ se ka bɔ cogo min na Faransi ka na Burkina Faso walasa Norbert Zongo ka kiri a ka tigɛ a tigɛ cogo la. Sénégalikaw fɛ yen Sénégal bɛ taa la fan min fɛ ni kunnamadiya kɛ balawu bɛna tigɛ Sénégal salongo kalo min n'an b'a fɔ ko mois de mars san 2021 an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ dɔ kɛra Ngara Dabaw fɛ a labanna fo maa 10 bɔɲɔngo bɔnɛna nin na kalafili dun bɛ sen na tile 2 in na Burkina a ka to ni Sénégal o kalafili min n'o ye maire kalafiliw ko o min bɛna bila sen kan sisan a kɛra sababu ye maaw siranna ɲɛ kosɛbɛ ko sigama aw ka kɛlɛ ka fisa ni sigama ye bi na Sénégal bɛ cogo min na o sigalen don ɲɔgɔn ma kosɛbɛ ala k'an kisi k'an tanga n'a kɛra balawu ye don o don maa ko de ko sen t'a la ko fɛn bɛɛ don a la min ni sen tɛ kelen ye o siratigɛ la fɛn min n'o ye diinɛ ɲɛmaaw chrétien ɲɛmaa minnu bɛ yen diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kunun ka welewele da ka ɲɛsin fɔlɔ o fɛn min n'o ye Macky Sall ye k'a a ka hakili to ko in na kosɛbɛ Sénégal bɛ taa la fan min fɛ ta ko o kɔni ko taa sira ɲuman tɛ ka tila ka wele bila ka ɲɛsin Ngara Dabaw ma ko o bɛ jɔyɔrɔ min na o ka b'o kɔnɔ bɛɛ ka sabali ko n'o t'a laban Sénégal bɛ na gɛlɛya kosɛbɛ fo ka na kɛ gɛlɛya bɛ na don a la Sénégal yɛrɛ depuis ala k'a dan gɛlɛya ma deli k'a sɔrɔ fɔlɔ a laban ko o bɛ se k'a sɔrɔ siɲɛ in na Kɔrɔbalikaw fɛ yen a yɛlɛla k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara fɛ k'ale bɛna mobiliba dɔ bila n'a b'a fɔ ma ko métro min ni subahana mobiliba don n'a bɛ wele i n'a fɔ train ko o baaraw daminɛna o baara daminɛ a nana ye kokura a métro bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔw fɛ yɔrɔ olu ko mago bɛna se maaw ka yɔrɔw ma tun o tun ye mètre 50 ɲini fan ni fan nka ko a nana laban ko ka mètre 50 wɛrɛ fara o kan n'a dun kɛra tɛbɛn a ka ca ala fɛ k'a bɛna don maaw ka so kɔnɔ tugun o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o wulikajɔ de bɛ yen bi ko Alassane Dramane Ouattara nin ko minnu filɛ nin ta n'a ma kunnaja nin laban bɛ kɛ gɛlɛya ye a bolo ka d'a kan minnu gɛnna ka bɔ yɔrɔ min na olu fana taara sigiyɔrɔ min tun n'a fɔra ko k'u gɛn tun ka bɔ yen k'a laban dɔw bɛ sɔn k'u ni di k'a sɔrɔ k'a fɔ ko o yɔrɔ cili kɔni tɛ nɔgɔya olu ma kosɛbɛ. Coup d'Afrique an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ko sigilen bɛ ka min kɔnɔ bi sɔgɔmada in na la
o kafu n'o ye farafina a tɔnkulu min sigilen bɛ balontan yiriwali kama o ɲɛmaaba bɛ bi Cameroun ale ni Paul Biya kan ka ɲɔgɔn ye bi ɲɔgɔn ye senfɛ o mana kun cɛ min na yali Coupe d'Afrique na bɔ a don fɔlen na wa walima u bɛna bɔ a la a ma ladɔnniya ka fɔ sigi kɛrɛn kɛ ko o jaabiw kɔnɔ nka caman ja ka fɔ de a bɛna bɔ k'a bɛ gɛlɛya ka d'a kan nanzaraw fɛla ba tɛ ni Coupe d'Afrique min ye a kɔrɔmasuru ye min ye laban in na balontan jɛkuluba minnu filɛ Angilɛ jamana kan n'olu bɛ wariba don balontannaw la olu ko n'a Coupe d'Afrique kɔni bɔra olu tunu ka balontanna minnu ye nafolo don a la k'u tɛ sɔn an bana k'u bila ka na nin ntolanci kɛnɛ kan o dɔ ye Sadio Malé o dɔ ye Mamad Salah ye ko olu kɔni ka club ko bibi in na tan ka sanga coronavirus yɛrɛ gɛlɛya ma ko tɛna sɔn fiyewu k'u ka balontannaw bila ka na Madame Sidibe Fatumata Diallo ko k'a lase baden bɛɛ lajɛlen ma a denmusoni a denmuso ani Sulemani Kone olu ka furusi bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma kari nata in na wala ko a ɲininen don tɔnda bɛɛ fɛ bɛɛ welelen don nin kɛnɛ kan ka d'a kan a nana ye k'a fɔ ni ye maa t'a tɔgɔ ma ni min tɔgɔma y'a la o bɛna miiri k'a fɔ ale sen t'a la wala ko bɛɛ bɛ jɛ kuma in na denba o ye Fatumata Diallo ye o ka kɛlen bɛ ka denba bɛɛ wele wele selen don bɛɛ ma tɛnɛmuso bɛɛ welelen don n'i ye tɛnɛmuso ye e fana kana to kɛrɛfɛ bilen ko i ma wele balimamuso bɛɛ welelen don n'i ye balimamuso ye i jija e kɔni t'a fɔ tun k'e ma wele o balimakɛw fana b'o cogo la tɔn wasolo ni o ye Kapi Fandaga tɔn ye a n'a ka jɛkulu bɛɛ welelen don tɔn Kita Kuru Fatumata Sidibe a welelen don a n'a ka tɔndan bɛɛ lajɛlen tɔn sérieux présidente Mama Doumbia ko o welelen don a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen tɔn point final Kama Fofana a n'a ka tɔnda bɛɛ lajɛlen ka arajoso tɔn ni o ɲɛmaa ye Setuba Sidibe ko ale n'a ka tɔnden bɛɛ welelen don kɛnɛ kan tɔn écran plat o présidente Mama Keita ko welelen don a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔn lumière présidente Awa Jara Madame Traoré ka a welelen don a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔn Moriba Jala ale n'a ka tɔnden bɛɛ o présidente o ye Awa Bagayogo ye ko a ka tɔnden bɛɛ welelen don ka fara ale kan transfert ka tɔnba Madame Balo Ina Jabi ko ale n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen welelen don nin kɛnɛ kan tɔn Cagadugu Faraba Bamaramu Doumbia a n'a ka tɔnden bɛɛ welelen don nin kɛnɛ kan ko diɲɛ tɛ kɛ ni maa si kelen to de kɔfɛ Fatumata Ɲare n'ale école privée Karim Sebe directrice ye k'a b'a lase comité de gestion min sigira Salongo école bila waati la ko bɛɛ welelen don lajɛrɛ la alamisa don nɛgɛ kaɲa 16 waati ka sanga sankura baaraw ma ani parents d'élèves n'o ye denfa fɛn fɛn maa ni den bɛ école in na bɛɛ welelen don tɛnɛntɛnɛn don walasa k'o baaraw labɛn comité de gestion min bɛ école kofɔlen in na ko a kɛlen Fatumata Ɲare ko k'a bɛ wele se kelen-kelenna bɛɛ ma u k'a lase ɲɔgɔn ma k'a fɔ ni alamisa lansara seli la ko bɛɛ welelen don lajɛrɛ la ni école kofɔlen in na ka d'a kan hakilina min bɛ an ka taa jagabɔ kalan ka kɛ lakika yɛrɛ la denmisɛn ninnu kalifalen bɛ école min ma école nin ma o denmisɛnnin ka kalan ka lafiya a dabɔra o de kama k'a kɛ misali ye Zegwa yan o y'an ka laɲini de ye o siratigɛ la ko diɲɛ tɛ kɛ ni comité de gestion si tolen kɔfɛ aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma hakɛto bɛ n kan Sala Mamadu